aw ni ɲantuma Yayi TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni aw ka jɛmukan mandi sigilen ni o ye Découverte Time ye. Découverte Time ye jɛmukan ye n'an bɛ wuli ka se kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ma. Bi ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye jɛgɛ marala ye wa jɛgɛ feerela fana de don n'o ye Ibrahim Jomani ye. Ni Ala sɔnna ma bi ta tɛna kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ an ka jɛ an ka jɛmukan in lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ibrahim Jomani kɔri baasi t'i la? Folici jumɛn b'i bolo ka di Yayi TV filɛbagaw ma? Bon alhamdulillah n bɛ Yayi TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ani a baarakɛla bɛɛ lajɛlen u ka nin hakilina ɲuman in na ka se ka se cakɛda bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnyana kɛ n yɛrɛ baarakɛlaw k'u encourager ka tugu kɔ fana u bɛ baara min na walasa ka se ka nɔbɔ ka yira jamanadenw bɛɛ lajɛlen foli belebele kan ka s'u ma ani jamanaden bɛɛ lajɛlen o de ye n ka foli kan ka lase bɛɛ lajɛlen ma. Vraiment Jomani ka folici in diyara an ye kosɛbɛ. Yalima Jomani i ye école kalan kɛ ou bien i ma kalan kɛ? Oui, n ye école kɛ, n ye franco-arabe de kɛ. OK. Licence arabe de bɛ n bolo. OK. Parce que ne ye n ka école daminɛ Gabon ka na tɔ lase Mali la. OK. N ye franco-arabe de kɛ ka université bɛɛ lajɛlen kɛ arabu la. D'accord. Dieu merci n bɛ débrouiller fana français la kosɛbɛ. OK. Bon, alhamdulillah o de ye n ka kalan ye. D'accord. Jomani kalan ninnu kɔfɛ hakilina jumɛn de nana ni pisciculture ye i kunna ni o ye jɛgɛ mara ye? Bon, kalan ninnu kɔfɛ n ye kalan kɛ n'o tɛ ne yɛrɛ ka spécialité ye o de ye enseignant ye mais n y'a ye jɛgɛ mara nafa ka bon kɛrɛnkɛrɛnnena ne bɛ ɲɛnama yɛrɛ kɛ zone min kɔnɔ min ye marakala ye Giri Magan kɔnɔna la parce que hakilina nana 2020 ka sababuya kɛ an fanfɛla n y'a ye sogo ka ca mais jɛgɛko dɛsɛ b'u la ani sɛko dɛsɛ souvent n y'a ye pour k'u ka jɛgɛ sɔrɔ fo ni commerçants taara Moritani u natɔ la u bɛ na ni jɛgɛ ye u bɛ na ni jɛgɛ min fana i b'a sɔrɔ jɛgɛ in a mɛnnen don jɛgɛ qualité kelenw tɛ mais n'u nana cogo min na u bɛ na ni jɛgɛ ye cogo min na bɛɛ bɛ girin a nɔfɛ dugu kɔnɔ i b'a sɔrɔ don kelen kilo 200 kilo 300 u b'o san a tɛ jɔ yɛrɛ bon c'est là maintenant je me suis dit que n ko est ce que nin baara in est ce que n t'a essayer ka lancer ka na ni idée ye walasa yan mɔgɔw bɛ se ka jɛgɛ sɔrɔ facilement cogoya min na bon o hakilina nana don n kunna n ye jɛgɛ mara daminɛ ka yɔrɔw dayɛlɛ a magasin baw bɛ n bolo bon n bɛ jɛgɛ bɔ fan caman fɛ n bɛ jɛgɛ bɔ Moritani n bɛ jɛgɛ yɛrɛ ta Kayi yan bon fournisseurs bɛ n bolo yan ka caya dɔw bɛ bɔ Sénégal dɔw bɛ bɔ i n'a fɔ Chine jamana la n bɛ jɛgɛ mara kosɛbɛ wa n b'a feere fana bon alhamdulillah bi ni ko Jɔnbana service walima Jɔnbana poissonnerie Giri Magan a ka dɔgɔ 84 village mɔgɔ min t'a kalama bon a ka dɔgɔ fana dugu la n ka jɛgɛ ma se yɔrɔ min na n bɛ jɛgɛ min fɛrɛ kalo kɔnɔ walima san kɔnɔ walima don kɔnɔ o ka ca kɛrɛnkɛrɛnnena jumadon yanfan ninnu ni lundi yanfan parce que en généralement an bɛ baara kɛ cogo min na ni parisiens de bɛ baara kɛ ka caya olu b'a ta par abonnement dɔ bɛ se ka f'i ye juma o juma i bɛ kilo 8 di n ka mɔgɔ ma voilà an ka tungaranke minnu bɛ yen voilà dɔw fana bɛ se ka fɔ lundi o lundi i bɛ kilo 8 di n ka mɔgɔ ma mais olu b'a sara par fin de mois mais a kɔni tɛ chômer a bɛ dan n'u ye min fɔ dɔrɔn a tɛ échec quoi bon vraiment avantage b'a la u yɛrɛ nana ye vraiment baara in ka di n bɛ se k'a fɔ poissonnerie fɔlɔfɔlɔ min kɔni jɔra Giri Magan 84 ou 85 villages o ye Jɔnbana poissonnerie o de y'a fɔlɔfɔlɔ ye mais bi bi in alhamdulillah a bɛ ka marché o de ye hakilina nana ten de. Vraiment i ka o jaabiya diyara n ye baara o baara la i b'a dɔn ka bɔ l'école kalan na ka na ka entreprise dayɛlɛ a ma nɔgɔ kosɛbɛ i ka nin baara in daminɛ na i ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ a la? Baara in kɔnɔna la n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la parce que a gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn o de ye sirako ye ni mago jɔra jɛgɛ la wagati dɔ la kuma t'an bɛ wagati min kɔnɔ moyen de déplacement ko bɛ yen ani i b'a sɔrɔ fo ka sɔrɔ mobile dɔw ka sɔrɔ i yɛrɛ bolo walima katakatani o bɛ se ka jɛgɛ las'i ma nɔgɔya la o ye gɛlɛya dɔ ye a gɛlɛya filanan ye jumɛn o de ye i b'a sɔrɔ sisan an bɛ zone minnu na pour que i ka se ka jɛgɛ mara waati jan kɔnɔna la parce que dumunifɛn de don n'i bɛ dumunifɛn feere fo ka kɛ dumunifɛn min ka ɲi wa a tɛ bana lase mɔgɔ ma o la f'i ka protéger ka ɲɛ bon protéger nin kɔnɔna la fana f'i ka sɔrɔ matériel dɔ b'i bolo matériel minnu b'i permettre ka se ka frigo bila en marche 24 heures sur 24 heures o la dumunifɛn bɛ se ka matarafa cogo min na o ye gɛlɛya dɔ ye ani a gɛlɛya filanan ou bien a gɛlɛya fanba o de ye n y'a fɔ cogo min sirako parce que mɔgɔw dɔw mago b'a la dugu ni dugu fo n ka moto dɔ ta livraison kama à partir de 10 kilos n b'a livrer n bɛ 2 litres d'essence ta ou bien 1 litre d'essence n b'a bila ka taa i ka dugu la bon o kɔni ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ n sera ka olu souligner voilà o y'a dɔ ye. D'accord vraiment i ka o diyara an ye kosɛbɛ ni baara o baara gɛlɛya fɔra i bɛna ye
ye nɔgɔyaw fana b'a kɔnɔna na kosɛbɛ donc o gɛlɛya ninnu o défi relevelen kɔfɛ yalima i ye nɔgɔya dɔw fana sɔrɔ baara in kɔnɔ kosɛbɛ wa? Oui, n ye nɔgɔya dɔw sɔrɔ a la kosɛbɛ. Bon parce que n'i bɛ baara o baara la i bɛ mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Bon ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn dɔn sababu dɔ bɛ na min bɛ se ka baara ninnu nɔgɔya. I n'a fɔ n ye courant ko problème min fɔ i b'a sɔrɔ an ka mɔgɔ dɔ bɛ aventure la u yɛrɛ y'a ye baara in ka d'u ye. Maintenant dɔw y'a hakilina ta automatiquement n bɛ to sigilen dɔrɔn dɔ bɛ na jɔn bɛ na groupe dɔ filɛ i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye o ye nɔgɔya dɔ ye. N bɛ to sigilen dɔrɔn i b'a ye dɔ bɛ na ni batterie u ka parisien batterie jɔnjan ninnu dɔ bɛ na n'a ye ko jɔn bɛ na i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o ye nɔgɔya dɔ ye. Bon ani sirako fan fɛ bon ni an ka transporteur fana bɛnna u sera ka prix dɔ réduit n ye ka dɔ b'a la walasa ne ni tɔw ka prix tɛ kɛ kelen ye o fana ye nɔgɔya dɔ ye ka déplacement cogoya bon ani ne ka baara in fana a bɛ tali kɛ dumunifɛn de la ani balo o y'o bɛɛ jateminɛ ne ni tɔw tɛ kelen ye u ye nɔgɔyaba kɛ n ye vraiment o yɔrɔ kɔni o ye nɔgɔya dɔ ye. Bien. Vraiment o diyara n ye kosɛbɛ an kumana gɛlɛyaw kan ka kuma nɔgɔyaw fana kan yalima weleweleda jumɛn fana bɛ e bolo bi na ka di i ɲɔgɔn jɛgɛ maralaw ma? Bon weleweleda min bɛ ne bolo k'a fɔ jɛgɛ maralaw bɛɛ lajɛlen ani jɛgɛ feerelaw bɛɛ lajɛlen a kunbaba n'a fanba a n'a jɔsen min ka gɛlɛn o de ye confiance ye danaya parce que n'i bɛ baara o baara la bi fo danaya ka sabati bolo n'i ye danaya sɔrɔ dɔrɔn i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɛ misaliya ta ne yɛrɛ Kayi yan n'i ko Usumani Tanako a ka dɔn mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ jɛgɛ mara kɛ k'i t'a dɔn o ye ne ka patron ba ye n ka fournisseur dɔ don wa a ye n kalan wa a ye n dɛmɛ fɛn caman na hakilina caman fana di yan très bien mais ni n ko a ma sisan hali n'a ye jɛgɛ tɔni kelen bɔ souvent ne ka jɛgɛ yɛrɛ marata bɛ dɛsɛ i b'a sɔrɔ commande bɛ lancer Giri Maga kɔnɔ a bɛ se ka jɛgɛ tɔni kelen bɔ an bɛ mobile ta don kelen bon n'an ye mobile ta sisan an b'a ta ni dugu ni dugu an bɛ na dugu dɔ la an bɛ kilo 200 lajigin an bɛ taa dugu dɔ la an bɛ kilo 300 lajigin dans une semaine n bɛ retour kɛ n bɛ na n b'a ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka wari d'a ma o ye danaya dɔ de ye walasa i kana se ka client perdi mais ni danaya t'i la i b'a ye i bɛ client perdi bon o ye welewelekan ba de k'a fɔ cɛkɛda bɛɛ lajɛlen kuma tɛ minnu bɛ jɛgɛ mara kɛ i ka confiance garadi i k'a kɛ cogo bɛɛ la confiance kana tunu i bolo ni confiance tunu i bolo dɔrɔn fɛn bɛɛ de bɛ tiɲɛ bon o kɔni o de y'a fanba ye bon ani weleweleda minnu wɛrɛ bɛ yen baara o baara n'i bɛna kɛ kana fɛn kɛ ten tɛ ko dilan quoi bon an ka faamu fana cɛkɛda ye fɛn dɔ de ye hakilina de don n'a nan'i la hakilina nalen kɔ i bɛ wuli k'a ɲɛɲini ni hakilina in nana a ka di n ye baara kanu ka k'i la i bɛ sira k'a ɲɛɲini a bɛ kɛ cogo jumɛn fɛn jumɛn de b'a tiɲɛ fɛn jumɛn de b'a ɲɛ n'o kɛra confiance bɛ na ni confiance sabatira dɔrɔn cɛkɛda a ka ca Ala fɛ a bɛ taa ɲɛ sabati i bɛ bila succès la voilà formation yɔrɔ très bien voilà bɛɛ b'a la karisa ye million sɔrɔ nin ko in na i jɔ ne yɛrɛ fana ka lancer ten non ten tɛ ko dilan bon fɔ an ko faamu de bon n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ fo dɔnniya dɔ de ka sɔrɔ i la ni dɔnniya sɔrɔla i la sisan i bɛ sɔrɔ ka na ni danaya ye ka sabatiw ka recherche kɛ bon nin ko in bɛ sɔrɔ nin mun ye nin kɛ tan mun ye nin sababuya bon o ye relation ko fan fɛ bon o kɔni vraiment o ye weleweleda belebele n bɛ se ka min ɲɛse jamanadenw bɛɛ lajɛlen kuma tɛ anw minnu ye jeunes ye bi voilà n'an ye hakili to nin yɔrɔ in na bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ i bɛ se k'i yɛrɛ nafa ni fɛn min ye voilà o ye ne ka kumakan ye k'a lase jamana bɛɛ lajɛlen. D'accord o diyara an ye kosɛbɛ yalima Jumana yɛrɛ bɛ jɛgɛ qualité jumɛn ni jɛgɛ qualité jumɛnw de mara i da bɛ se ka se ka jɛgɛ marataw ma ye. Bon ne bɛ jɛgɛ qualité fila dɔrɔn de mara tɛbɛn ani manɔgɔ voilà mais tɛbɛn marali o man ca manɔgɔ de ka ca ka caya voilà bon n bɛ sɛw kɔni feere n bɛ manɔgɔ feere n bɛ tɛbɛn feere n bɛ gali feere n bɛ disi feere n bɛ caman feere mais marata kɔni ye fila dɔrɔn de ye tɛbɛn manɔgɔ. qualité tɔ ninnu olu de tɛ sɔn anw fɛ yan nɔ wa ou bien tɛbɛn ni manɔgɔ olu ka nafa de ka bon ni tɔw fana ye. bon qualité tɔ ninnu hali n'u bɛ sɔn n ma deli k'a essayer bon ne yɛrɛ mɔgɔ minnu ye jɛgɛ mara la ka caya fanba ye tɛbɛn ni manɔgɔ de bon manɔgɔ yɛrɛ nafa ka bon ni tɛbɛn ye an fɛ yan kosɛbɛ kosɛbɛ voilà o ye suli de ye tilapiyɛ ye bon mɔgɔ b'o mara mais a man ca kosɛbɛ. d'accord an ye faamuyali sɔrɔ o la yalima i da sera formation ko yɔrɔ ma ko mɔgɔw kana don baara in na ten u kun fɛ ni jeune minnu bɛ ka an ka nin jamukan in lajɛ ni u dɔ nana kanu k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka formation kɛ yalima Jumana bɛ se k'u former yan. Oui, bon, il y a une vraiment une question bien ne formateur en pisciculture. OK. À ma mère l'année dernière formation de organiser Giri Maga kɔnɔna la. O tun y'an ka édition fɔlɔ yɛrɛ ka bɔ. OK. An ye formation in kɛ sur la pisciculture ani maraîchage. Bon ne bɛ pisciculture de kɛ. D'accord. Dans une semaine ou bien dans 4 ou 3 jours ou bien ni ka sɔrɔ fana ni aw bɛ dugu dɔ la aw yɔrɔ ka jan. N'aw ye regroupé i n'a fɔ mɔgɔ 10 mɔgɔ 7 mɔgɔ 8 yɛrɛ a bɛ n wele bon an bɛ fɔ ka bɛn k'a la an bɛ don dɔ choisir an
an bɛ taa baara in ɲɛ yira u la voilà ni baara in ɲɛ yira u la ni pɛrɛla fana ni budget pɛrɛla an b'i dɛmɛ ko gɛlɛnba tɛ quoi i bɛ se ka daminɛ même bagor sol ou bien bidɔni mètre carré i b'a san mais an bɛ alvin d'i ma fana bon an bɛ bagor sol feere an b'a bɛɛ lajɛlen an bɛ alvin fana feere ani alman bɛ ta ye maintenant n'an bɛnna prix la sisan an bɛ déplacer ka taa i ka yɔrɔ la k'a dilan cogo yira i la i n'a fɔ k'i formé an bɛ tila k'a pratiquer fana i b'a faamu cogo min na walasa i kana décourager ka bɔ baara in na mais baara bɛɛ ye kanu de comme an y'a fɔ cogo min na an b'o fana bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔw ye. D'accord i da sera formation yɔrɔ ma sisan nɔ ale ni baara yɛrɛ daminɛ cogo misaliyala nafolo ko la yalima joli ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ ka baara in daminɛ. Misaliyala sisan parce que jɛgɛ baara ye fɛn min ye ale i bɛ se ka bidɔni mètre carré dɔ san 18,000 18,600 a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye ji ka sɔrɔ i bara ni ji sɔrɔla sisan maintenant i y'o san i bɛna alvin san a ye den 100 non ji qualité bɛɛ tɛ dɛ parce que i b'a sɔrɔ robinet ji tɛ se k'ale dilan ji min bɛ kɛ robinet ji o tɛ se ka mara o kɔnɔ quoi kɔlɔnji walima sanji minnu b'a ji voilà oui ni yɔrɔ dɔ lakɛlen tɛ se ka ji minɛ o bɛ se k'a kɛ a bɛ se ka balo la maintenant n'i y'o sɔrɔ sisan i bɛ sɔrɔ k'an wele an bɛ alvin d'i ma maintenant o b'a sɔrɔ fana n'i y'a daminɛ don min fo ka taa bila kalo 5 kalo 6 o wari hakɛ a bɛ balo min dun fo bɛɛ ka sɔrɔ i bolo parce que n'i y'a daminɛ sisan e y'a daminɛ ni 20,000 ye ni k'a sɔrɔ a kan ka 100,000 de dun o dɔrɔn de b'e bolo bon ni e y'o san dumuni na ni dumuni mana ban e bɛ n'i jɔ de e bɛna kɛ jumɛn burukuru ɲini yan fɛ fɛn dɔ ɲini yan fɛ k'o fili k'o d'u ma bon a mago bɛ a bɛ taa wagati jan kɛ a bɛ se ka kalo 10 yɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ a ma 1 kilo a m'a sɔrɔ voilà parce que a mago bɛ fɛn min na f'a k'o sɔrɔ de bon a tɛ t'o kɔ bon n'o bɛɛ formation de kɛra i bolo sisan i bɛ sɔrɔ k'a fɔ mais n'i ye fɛn mara i kan ka bɔ 5 mois a taara fo 10 mois est ce que e bɛna tɔrɔ sɔrɔ a la tuguni a laban ye jumɛn i bɛna boli ka bɔ baara in na parce que i t'a ɲɛ dɔn voilà o ye kɔlɔlɔ ye minnu an kan k'an janto min na bien. D'accord tuma na an ka jɛmukan bɛ ka kolonkolon ka se a kuncɛyɔrɔ la yalima i sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ jumɛn ma Kayi i ka entreprise bɛ yɔrɔ jumɛn na Kayi. Voilà ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kayi Karankaran na n'i tɛmɛna kaburuso turuna la dɔɔni sigilen bɛ yen bon ne yɛrɛ ka baarada ye yɔrɔ 2 ye n ka entreprise ba yɛrɛ bɛ sɔrɔ Tindinɛ Gidimaga ale ni yan cɛ 60 km voilà bon yan bɛ jɛgɛ mara kɛ yan n'i tɛmɛna Tanapɔ ka yɔrɔ la dɔɔni ka place dɔ bɛ yen min ye bagor sol ye n bɛ jɛgɛ mara yen mais min ye jɛgɛ feere ye n bɛ feereli kɛ Karankaran yɛrɛ la. ok Ibrahim folici laban jumɛn b'i bolo ani ladilikan ka se jeune entrepreneur bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bon kuma laban min bɛ n bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma o de ye hadamaden i bɛ fɛn o fɛn na i bɛ hakili to yɛrɛ a kɔrɔ ye jumɛn n'a fɔra ko tulonkɛ yɛrɛ tɛ diya fo i ka sɔbɛ dɔ de k'a la walasa tulonkɛ in ka ɲɛ i bolo n'a fɔra ko sɔbɛ fana sɔbɛ yɛrɛ fana tɛ diya f'i ka tulonkɛ dɔ de k'a la walasa sɔbɛ in ka k'i bolo sɔbɛ o ye diɲɛ yɛrɛ tagacogo ye n'a fɔra ko balontan tulonkɛ tɛ yan bon a n'a ka tulonkɛya bɛɛ f'i ka sɔbɛ dɔ de don a la walasa i ka se ka score tigɛ bon fɛn wɛrɛ fana bɛ yen minnu ye sɔbɛ la ko ye i n'a fɔ kalanw ni fɛnw kalan domaine kɔnɔ sɔbɛ de don mais f'i ka tulonkɛ dɔ de don a la walasa denmisɛnw ka se ka jouer n'a ye diɲɛ yɛrɛ tagacogo bɛ ten de bon ladilikan min bɛ ne bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma o de ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra entrepreneur i k'i se ka baara in ɲɛdɔn mais a fanba ye min ye o de ye i ka se ka confiance ni relation i k'o ɲini parce que n'i y'a mɛn ko wari ye hadamadenw de bon n'i dun ye hadamadenw sɔrɔ ka ban fɛn jumɛn de bɛ se k'u sabati i bolo o ye confiance ye n b'o fɔ k'a da n ka kuma kan n'i ye confiance sɔrɔ dɔrɔn i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o de kuma bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ Yayi TV mɔgɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka vraiment u ka interview ɲana kosɛbɛ wa a diyara n ye fana o b'a to fana an bɛ encourage ta fana kosɛbɛ walasa mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se k'a ye a tigi bɛ nata baara in na a bɛ baara in kɛ cogo min na voilà o de welewelekan bɛ n bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen wa hakɛto ɲini bɛ kuma la salala Muhamɛd merci vraiment nin diyara n ye kosɛbɛ nin ye maraka jɛgɛ marala ye marakaw ko k'an tɛ ka faransi mais ale ko k'a ka jɛgɛ de mara merci bien nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi jamukan na ni o ye découverte time ye découverte time ye jamukan ye n'an bɛ wuli ka se kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ma bi ani jɛgɛ maralaba dɔ tun bɛ ɲɔgɔn bolo ni o ye Ibrahim Jumane Kayi dugu kɔnɔna na an ka jamukan in a bɛ bila aw ye dɛnɛ o dɛnɛ Yayi TV bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen kan Facebook YouTube TikTok o n'a ɲɔgɔnna si caman a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ ma.